Omo. Eh non, maman mia. Il joli dé. C'est quand on entend faire ça. Allah. Voilà. Ça va. Donc, tiens, mais il va y chimie là. Ni ragli bora di la sansa. Omo. Ti galon tigɛ dabila. What bile galon tɛ ni ragli bora di la sansa. Mun e tɛ ne wele. Bon, i b'a dɔn olu ye kalilu ye quoi. I b'a dɔn an ka ko ni ciw ka ca wa i ma. E kɔni y'o kalite bɛɛ ye bolo yɛrɛ. Wala i sigi ye. Omo ne bɛ se ka sigi Oui, fo waati sa. Cɛ plan jumɛn? Bagalama. Walen ba de don. K'an ka saga da dɔrɔn a kan tigɛ o ko la. Saga tɛ dɛ, Ala bɛ misi kan tigɛ o ko la. Ah joli. I fana tɛ n branché o ko nin na joona. Omo. Ko ne ye defu sɔrɔ. Wow. Tiens. Non, là, ça c'est bien joué. Non, félicitations. Merci. Tiens. Mais a fɔ n ye sa kɛ ko Aja fana k'a sɔrɔ ouais. Omo. Ne nana na Aja ka kuma de la. Ne nana ka na fiɲɛ de ko ye defu sɔrɔ ni Aja ta o tɛ fankelen fɛ y'a mɛn. Mais e ni Aja aw fila bɛɛ ye mɔgɔ kelen de ye ne bolo ouais. Ne bolo ko kɔni tɛ dimi ko ye sa. E delila i bolo da dusu la sabali yɛrɛ de i delilen don. A fɔ n ye dɔrɔn k'a y'a sɔrɔ. Omo, n tɛ Aja ta kalama y'a mɛn a ɲininkali kana kɛ n na dɛ. N'i deli yɛrɛ de a fɔ n ye ko Aja y'a sɔrɔ. A kun b'a da k'a y'a sɔrɔ yen dɛ. Wow. Tiens. Non, vraiment, wallahi. Caw yɛrɛ bɛ kalan ɲɛ tan de. Vraiment, aw félicitations. I b'a dɔn nin ko in man ka bila tan an kan ka fête ba yɛrɛ de kɛ nin na. E ko tɛ yan. Wallahi. Ne yɛrɛ kun nana o ko yɛrɛ de la. Ne fa ko k'a bɛna balani ta ka di yan. Ne fɛ k'i k'a pare. Parents fana ka pare. Parents fana ka pare. Ne Omo Dawolo. Non maman. Wallahi n sɔnna n bɛ k'a pare. Ne ma dɔn pare an bɛ ɲɛ yɛrɛ o de ka to ne nana f'i ɲɛna. Yɔrɔ e cɛ. Non mais n don n bɛ kabako dɔ kɛ fo diɲɛ bɛ sɔn ni ye wallahi. E kana jabasaga sɔrɔ a don ma sisan. Non Ala k'a don yira an na dɔrɔn wallahi. Omo ne yɛrɛ minɛ tɛ so. Tiɲɛ hali i t'a to an ka fila fɔ kelen ni kelen bɛna taa so. Omo ne ba kuma mɛn la o ma bɛ taa ni ɲini. Oui, problème t'a la. I t'a to n k'i bila ɲɛfɛ. Kɔngɔ. Sunɔgɔ o bɛ filan baara dun. A bɛ kɛ cogo di grandeur nana ko I ka ko cogo di? Mɔrɔ filan bɛɛ daminɛ kɛ sunɔgɔ. Ne ka da ko ka di se ti k'a mɛn. Ayi o tɛ n bɛ sunɔgɔ la. N'a ka sigi an bɛ an ka sigi. N burankɛ dun. Baasi foyi t'a la a bɛ. Somɔgɔw dun. Baasi foyi t'u la. Baasi foyi ne denw dun. U bɛ yen. Ne nana filɛ ne yɛrɛ ɲɛnafin na dɛ ne cɛ dun. A bɛ baasi foyi t'a la. K'a cɛ Ma fini hali filan o man tɛ min yan. I jɔ sa n bɛna taa ji soli ka A ka ɲi sa. Ne ye nin sira la ka na. Ne b'a dɔn e ka kote ba e bɛ taa yan fɛ bɛ taa yan fɛ. An ni den ni kɔɲɔnkɛ mana bɔ ne. O ye tiɲɛ i yɛrɛ b'a dɔn ne ka kow de ka ca ne ka ko tɛ ka ban yɛrɛ. E furadama ka ko ma deli ka ban kɔrɔmuso ko e furadama ka ko ma deli ka ban yɛrɛ. Kuma si. A faamuya sa a faamuya. A ka ɲi ne diminen don. Ne burankɛ dun. A bɔra a taara baara la. N'a taara yen o ɲɛna mɛ ka to ka bɔliba nin diya ne baarayɔrɔ taga tɛ dɛ i tulo b'a la. San cɛw ka ko kɔni taara baara la faamuya a ka bɔbali ka ca dɛ. A ka bɔli ka ca. A n'o jala dɛ i b'a dɔn san cɛ ninnu bɛ mɔgɔ furu de k'i fili so kɔnɔ ka sɔrɔ ka bɔ ka t'u tɛgɛ yɛlɛ ye kɛnɛma. Hali kunu sura donna désert. Ko désert wa
ɲa a sule ka jan den ma ye a ye dɔw barati ɲɔgɔn na ye k'o fɔ ne ye k'ale kun taara ci dɔ la dɛ a kɛra tan k'a donna tan Martini i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye cɛ furulen ka don désert o furu min yɛrɛ daminɛ o ye mɔgɔ b'o laban dɔn tata ne b'a kɛ cogo di ne ye mun kɛ so ne ye nin mun sɔrɔ ne kan ka courage de ta o ko la o t'a la koyi i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye nin tɛ ɲɛ dɛ e nana se e bɛ bɔ fo su désert o ye mun ko ye ne b'a dɔn a tun bɛ mun na kɛnɛma ayiwa baasi t'a la kɔdi i tɛ ka sɛgɛn furu in na a tɛ k'an sɛgɛn nin kɔni ye mun kɔni f'i ye kɔni o de sɛgɛn kɔni ne kan tiɲɛ kɔni o kɔni man di n ye o kɔni tɛ ɲɛ kɔni f'i ka o siri o ko in dan na ne bɛ fɔ k'e kelen to yan cogo di bɔli in yɛrɛ tɛ ɲɛ ne yɛrɛ t'a fɛ yɛrɛ o ko in tɛ ne ka ko ye i bɛ kuma a fɛ de den kibaruya don kuma dɔ i b'a kibaruya kalama ne tɛ Mariyamu kibaruya foyi de kalama e t'a kalama wa o ma a bɛ ka to ka na bɔ aw yan ne bɛ hami o hami na bi ne bɛ fasa o fasa la Mariyamu ko b'a la dɛ ne ye den tɔɲɔ a ka denmisɛnninya kɔnɔ sa o ma ne ye ɲininka halisa e m'a fɔ i cɛ ɲɛna ne bɛ se k'o fɔ ye cogo di o tɛ ne ka furu sali ye a don filɛ dɛ kabini ko daminɛ ne k'i ma karisa a fɔ a ɲɛna a ka ɲininkali b'a ka ciya la ni mɔgɔ min kɛra i ni den fɛ i bɛ na o ka furu la n'i ye ko dogo kɔni a ma nɔgɔn ne yɛrɛ filɛ n ta yɛrɛ hami na ne y'o f'i ɲɛna kabini bi tɛ n k'i k'a fɔ a ɲɛna a filɛ den nege b'i la a bɛ se ka kɛ a bɛ hɛrɛ la a bɛ tɔɔrɔ la i tɛ kɛ ala ye k'a dɔn fɛn tɛ ko n ye den tɔɲɔ a ka denmisɛnninya la ne t'a dɔn den bɛ hɛrɛ la ne kɔni miiri o miiri den na kɔni ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna den sɔrɔ cogo o cogo de den ka gɛrɛ ne la a kɔni ko filɛ yan'a a kun ka sigi e kun bɛ se k'a fɔ a ɲɛna a sigilen filɛ sen kan n'i y'a fɔ a ɲɛna sa a bɛ gɛlɛya dɛ ne bɛ fɛ ka ko dɔ de kɔni kɛ ne bɛ fɛ ka taa bɔ den na de o fana ye solution ɲuman ye i bɛ se k'a lajɛ n'i sera k'o kɛ ne bɛ na ne kun nana lajɛ ne baasi t'i la i bɛ dɔ bɔ ko nin na ka ko de ye nin kɛ i furubali i bɛ fasa mɔgɔw b'a fɔ ko i tɛ hɛrɛ la ka sɔrɔ o dun tɛ dɔɔnin b'u la y'a mɛn k'an bɛ kɔfɛ yan mɛ i bilasira ye buramuso k'an m'o fɔ an sɔgɔma dusu taa ɲinɛ i ka ko bɛɛ kɛ don o don e yɛrɛ bɛ tobi la eseke e yɛrɛ bɛ lafiya ni man kɛ ni mama nana kɔrɔfɔli tɛ bɔ foyi fɛ ne ko kunu wulafɛ i bɛ se ta bɔyɔrɔ la ne dun bɛ ekɔliso la ne ye bɛɛ fɛ kelen mama a bɛ kɛ cogo di ne ma sɔrɔ ɲina ala dusu ma sɔrɔ o ma ɲɛ dɛ e dun fari fagalen e dusu e m'a sɔrɔ ne o ye ne nisɔndiya ko ya hali o kun ka e tɔgɔ bila aja tɔgɔ pilasi la bi dɛ aja kun ka n'a sɔrɔ an ka daga n'a sɔrɔ a b'a da k'a y'a sɔrɔ yen dɛ mɛ dusu kɔni ma mɔ ma ku kɔrɔfɔ dɛ kɔrɔfɔli da fɛn min ɲina k'an bon mɛ kuraji ta sa wɛrɛ b'a sɔrɔ y'a mɛn ne yɛrɛ bɛna taga so kelen mama i tɛ fili la kɔni a ne taga so dusu an bɛna balani fɛw kan o mun bɛna kɛ baara ye ne bɛ taa so fɔlɔ awɔ i kan y'an ka ko in kɛ feere y'an ka bila ye o ye ko jumɛn wariko in kɛ cɛ e siyan yɛrɛ e wari ko de ka jugu ne m'a fɔ k'i kana to k'i girin yiri wari wari in bɛnna joli de ma fɔlɔ 30 000 kɛ 30 000 wa ne bolo minɛn feerelen kan ka bɛn 50 000 de ma e bɛ n'i jɔ ko 30 000 ne y'a feere a bɛnna min ma ne y'o de f'i ye e yɛrɛ jo ye ne filɛ e ka wari ko ka jugu an bɛ taa mission na hali mɔgɔ tɛ lafiya i bɛ n'i jɔ ko wari i t'i bila pɛ la ka bɔ yan cɛ ya wara sugu ja kalama ni bolo e bɛ wariko lasuma wariko tɛ sɔrɔ fɛn ninnu ma bɔ wariko tɛ sɔn fɛn ninnu ma cogo di o ye ne n'e fila cɛla de ne tɛ sɔn ka boli n'e ka wari ye an tɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn su o su kuma ka ca ku ye kelen ko ye an ka wari in tila an ka bɔ yan man ok n'i ko ka wari tilan problème t'a la mɛ i b'a dɔn ko warimisɛn ko b'a la bon n bɛ tila ka
fila falen a waa kelen di Ayi dɛ o tɛ kɛ dɛ an bɛ O tɛ taa kɛ bitigi cogo la an bɛ taa falen. cɛ tagama nege tɛ e yɛrɛ b'a dɔn Cɛ sisan ko ne sen banna n tɛna taa ma ayi ne tɛ sɔn dɛ ne e tɛ tɛ sɔn sɔn ma. n b'a fɔ k'i m'a falen a An ka wuli an ka taa bitigi la an ka taa falen i ka an ka wari di yan. an bɛ yala ɲɔgɔn kɔ su i kana fɔ k'i bɛ menase cogo dɔ la sa O tɛ wariko la koyi teriya ko tɛ wariko la yan an bɛ taa ni falen i bɛ ne ta di ne ma ne bɛ taa so. ci t'i la dɛ i sigi ne yɛrɛ bɛna An ka taa an bɛ taa taa bitigi de la. siɲɛ cɛ ala ka masa m'a fɔ ko n'i y'a falen ko n bɛ tila ka wari d'i ma m'a ci ma m'a depo k'i mun de bɛ yen dɛ Cɛ ya e bɛ mun kɛ nin sigilen an ka wuli an ka taa bitigi la an ka taa falen wuli ba nin wuli an ka taa bitigi la an ka taa falen ka nin ta di ne ma. n y'a f'i ɲɛna ko n sen bana e yɛrɛ cɛ ni ka wari ko de tɛ jumɛn ye Cɛ an ka taa nin falen k'an ta cogo di ne ye moto de an ka taa. An tɛ ka bila kɛ n bɛna boli ne t'o dɔn dɛ an ka taa. Maram. Mama. Maram mun kɛra Mela. Mama, kana wari ko ne ka na n ba fɛ yen nɔ k'ale bɛna taa dugu la. Awa sinako kɛ na n'awa ma ne wele. A fɔ ne bɛna malo ka furu la bi. Ala ka n'a kɛ dɛ. Ala, ne bɛ nin fɔ mɔ ye cogo di? Maram, awa yɛrɛ dun. A nana ne bila da la ka taa k'ale pereselen don. Awa nin ko gɛlɛya dɛ. A fɔ awa bɛna ne sigi malo kɛnɛ kan bi. Mais an ka don so kɔnɔ e fa bɛ so kɔnɔ.
I ka minɛnw ta i ka na. An ka don so kɔnɔ. A fɔ fɔcogo bɛ na bi ni mɔɔ wulila bi a fɔ a bɛ kɛ ko dɔ ye. Ala i bɛ n ka furu ka di ne ma kɔni a fɔ ne ka nin furu minɛ sa tan n mana sa tan ala ne dɛmɛ koyi. Chérie. An ni sɔgɔma. Kan jumɛn bɛ? Kan foyi tɛ. Hɛrɛ sira. Ala ka tile ɲuman ban. Ala ka minɛnko ɲuman. Amina. Ala k'o dɔn. Amina. Ala k'a ɲɛ minɛ. Amina. Ala ka laɲiniw bɛɛ sabati. Amina. Mɛ nin jɔn de ye? Ne ya? N kɔrɔkɛ den de don. Mɛ e kɔrɔkɛ den cogo di? Ma nin faamuya dɛ. A nana mun de la yan nɔ? Papa a nana congé la koyi. Congé cogo di? E y'o fɔ ne ɲɛna. Papa fini yafara n ma koyi n ɲinɛna de k'a fɛ hakili ko de don mɛ sura ma don so joona so ne tɛna ɲɛf'i sura de. Hali ne ma don sura joona mɛ o mana a nali programmera sura de. Ayi dɛ papa a fɔra a mɛnna dɛ mɛ ne kun ɲinɛna de k'a f'i ɲɛna. Ka ɲin'a ka fɔ ne ɲɛna cogo di? Chérie yɛrɛ bɛ ka ko dɔ kɛ sa olu man di ne ye. E bɛna ni mɔgɔ ye du kɔnɔ i tɛ fɛn fɔ mɔgɔ ɲɛna est-ce que o ka ɲi nɔ? Ba n t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen mɛ i b'a kɛ to yɛrɛ de. Ayi e man ka to ka na ni mɔgɔ yɛrɛ de du kɔnɔ k'a sɔrɔ i m'a sara ne la. Mɛ a ka ɲi sa sini m'a bila ka taa. Ayi a ma na ka ban taga kun b'o la bilen nɔ a bɛ to yan nɔ de a ma se a ka taa bilen nɔ. I bɛ yafa n ma n t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen. I bɛ ka ninnu kɛ tan nɔ na ninnu bɛ ka daminɛ to ka ninnu man di ne yɛrɛ ka na to ka sɔn ninnu ma ni mɔgɔ bɛ na dɔrɔn a sara n na yan'u ka na. Awɔ n y'a mɛn. N yɛrɛ n pereselen don yɛrɛ n bɛna taa baarayɔrɔ la. I kan bɛ ala ka sira diya. Amina n bɛna fɔlɔ wa. Mara mun bɔra sisan nin ye tɔnɔ Mori i k'a bonya e fa de don dɛ. Y'a mɛn. Mɛ mama munna e ye nkalon tigɛ k'e kɔrɔkɛ den ye? Mara nin kuma nɔgɔn dɛ. Ni nin bɔra n kalama sa o ye ne ka furu bɔlen a da fɛ ne ka nin furu a b'a sa. Mɛ e kuma ka nkalon tigɛ a ye ten tiɲɛ fɔ a ye bɛn. Ka ne fɔ sa yafa ma sa n tɛ nkalon wɛrɛ tigɛ a ye bilen y'a mɛn mɛ kana ta ka bɔ a kalama dɛ. Y'a mɛn. I jɔ n bɛ wuli n bɛ taa bulon kafe dilan ka na di ma sa y'a mɛn. Ok. E b'a dɔn e tɛ bɔ ne kɛrɛfɛ bilen. Kɔngɔ. Awɔ n bɛ na jɔn de don? I cɛ bɛ yan. Ne yɛrɛ mana i cɛ ko la Aja bɛ yan. Aja bɛ yen. N nana Aja nɔfɛ n bɛna taa. N b'a dɔn n'aw taara a sen tɛ segin ka na nin so in kɔnɔ bilen. Ka segin ka na mun na? E fɛ k'a bɛ yan ko soko janyalen don wa? A barika Ala ye koyi. Aja bɛna taga ka a dagakisɛ bilen bɔ anw da la. Aja. Alhamdulilayi u tigi ka minɛnw cɛ ka na aw ka taga. Nin diyara anw ye bi tuguni ni fiɲɛ bɔra min ni fiɲɛ duma ni fiɲɛ. Aja bɛ mun de la i tɛ bɔ yan. Mama. Ne den filɛ koyi ne den ɲɛnafinw minɛ na. Mama wala e ɲɛnafinba de tun bɛ ne na. E yɛrɛ ɲɛnafinw minɛ na koyi. Mama e tun tɛ to ka ne wele. E y'a bɛ kɛ cogo di? E fa ninnu ka mɔgɔ si kun ka numéro tun tɛ ne bolo yɛrɛ. I kun bɛ yen nɔ e kun tɔɔrɔlen tɛ yen kɔni. Mama yen kun ka di sa. Cɛ mɛ ɲɛnafinw minɛ na. Wala e ɲɛnafinba de tun bɛ ne na. Mama e nana ne nɔfɛ dɛ. Ne nana i nɔfɛ dɛ. A y'a kɛ sisan e b'a fɔ k'i den dɛ k'i den ye ka ban a dɔgɔtigɛ minɛ tɔgɔ n'a ka taa. An ka taa sa. Diɲɛ fɔli bɔra an bɛ ɲɔgɔn fɔlɔ tɛmɛ ne ka minɛn tɔgɔ n'i ka na ka taa. O foli bɔra mɛ an bɛ ɲɔgɔn ye ka ban. Ne ma dɔ bɔ juguya la. Ne ma dɔ bɔ juguya la. I ka minɛnw tigɛ i ka na ka taa. A tatɔ don parce que a tɛna to yan. Mɔgɔ b'a den to e bolo la. Ne y'o de fɛ a tatɔ de don. K'ali pɛrɛnden kun na dɛ. Muso jugu in jɔlen ne bani. Kana n'a fɔ k'i bɛna ne ba dɔgɔya dɛ y'a mɛn. Mama e k'i da. E ɲɔgɔn molibali i tɛna fɔ k'i bɛna kuma ne ma tan tɔ dɛ. Marabali kɔ n'i ba m'i mara ne b'i mara.
ne ɲɔgɔnna fila fɔ ne ma ne bɛ n sɔri kɔnɔ n'i bɛ fɛ k'i den minɛ ka taa hɛrɛ la i b'i nɛ minɛ k'i da bila ka taa fan wɛrɛ fɛ k'i den minɛ ka taa hɛrɛ la sinon bɔnɛ b'a den wolo sa k'a tɔ kɛ fɛn wɛrɛ aja ka taa e mun de la i tɛ ka bɔ ka taa den to sen kɔnɔ i ka minɛnw cɛ ka na ka taa he a tɛ pɛrɛn-pɛrɛn a kunna dɛ a bɛ mɛnɛ-mɛnɛ a kunna i ka minɛnw cɛ ka taa i ka minɛn di yan Mais maman bɛna taa est-ce que a fɔ papa ye e tɛ fɛ ka taa ne aw ka fɛ tabara ka taa ne yɛrɛ b'a fɔ a ɲɛna a ye taga ne yɛrɛ b'a fɔ a ye bi tɛmɛna fɛn n'i sen ka so dɛ anw sen tɛna se fo ka min min kun bɛ ne bolo ne nan'o nɔfɛ a ban ne ka foyi de tɛ dun awɔ Salam alaikum. Waalaikum salam. Comment là? Waalaikum. Merci kan siga. Cai fila. E nana mun na? A bɔnniya in sera baasi tɛ. N nana ka na ɲɛda i kan. I ye n ye ka ban nɔ. Baasi tɛ na. I bɛ se ka taa. Omo, ne b'a fɛ an ka kuma de. Ka kuma mun? E m'a fɔ k'i nana ale yɛrɛ n'a y'a sɔrɔ baasi tɛ na. Awɔ, an kun nakun y'o de. Mais a kun ka di n ye yanni n ka taga. An kun ma kuma ɲɔgɔn ye. Temps ba tɛ ne bolo, i y'a faamu wa? Ne bɛ ka sarasi dɔw de bɔ n kunkolo la. Kana na ne kunkolo chauffer. Omo, ne b'i deli ka sabali. A ka di ne ye e ni ne ka sigi an ka kuma yɛrɛ de wa. Mais an bɛna mun de fɔ tuguni? E ni ne ma kuma bɛɛ kɛ k'a ban. Omo, kuma kɔni ma ban sa. E ma sɔn ne ka fɔli ma. Wallahi Omo mɛ n kali. Ne joli yɛrɛ yɛrɛ de ye e. N ka cɛ, sabali. N'o y'a sɔrɔ i bɛ ka na nin den ni fa ko kuma in dɛ, i tɛ wuli ka taga. Omo, ne tɛ se ka taa k'e to. Ne bɛ n dan su ni tile, ne bɛ miiri e de la. Wallahi Omo, ne tɛ ne ma nafa in ka adamadenya la wa. O kuma e ba ma kuma bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ e ɲɛna. Ne bolo o kan k'e lasɔn dɛ. Awɔ, n ba y'a fɔ n ɲɛna. N ba. Ko n fa de ye. Mais ne fa, n'i b'a dɔn k'i ye ɲɛna k'a bɛ tɔɔrɔ min da ni Omo kan, wallahi billahi i tɛ sɔn i ni ne ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ. Omo, n'i deli, e ka sabali. Mɔgɔ man k'i masa sara ni kuma sugu min ye dɛ. O ye masa ɲɛnamaw ko ye dɛ. E bolo ko ne ba m'a bɛɛ fɔ ne ye. A ye mun f'i ɲɛna? Wagati min na ne ba lajɔlen don. Hali ne ba hinɛ ma e minɛ. E y'i ban k'i kɔ don ne ba fililen na. K'i ta kɛ den ye. O ma kɛ yan. Sisan ne bɔlen n yɛrɛ la, n selen n tɔnɔ dunyɔrɔ ma, i b'i pan ka n'i jɔ. Ko n den, cɛ heyi. T'i den yɛrɛ ɲini dɛ. N bɛ min f'i ye, ne t'i den. I y'a faamu wa? N bɛ ka nin fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ ye tiɲɛ. O ye ko tɛmɛnenw ye wa? Ko tɛmɛnen. E bolo ko tɛmɛnen don. Mais n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ an bɛ bi yɛrɛ de, a kɛra bi yɛrɛ de. I bɛ k'o faamu wa? Omo, ne bɛ k'e faamu. I dusu de bɔlen don. Nin tɛ kɛ diɲɛ jɔn si la k'a ka yafa yɔrɔ nin na direct la wa? Mais a bila i kunna n'i ma fɛn o fɛn fɛ, a bɛɛ bɛ fili. An k'o bila fili minɛn kɔnɔ. Ne bɛ deli e ka sabali. Hali Ala mun y'an da, Ala bɛ sɔn delili ma. N bɛna taa kuma i ba fɛ. A bɛ se ka kuma i ni ne cɛla la pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu. Ne bɛ sira ɲini. mun de kɛra Cɛ, hali foli t'a la. ne ma na y'a foli kama koyi i t'i ka ci ɲɛnabɔ ne ka taga i ye n wele mun de la E ka i ka mun sabali sa, bɛ ne n b'a bolo dɔn e diminen de don sa Tata. Bɔnniya in sera nɔ juguman tɛ quoi. Omo ka ko de don Tata. ne ka mun de b'o la E b'a dɔn e ka fɛn ba bɛ Omo ka ko la sa.
o foyi tɛ se ne ma ne bɛ ka diɲɛ kuma na sugu bɛɛ de kɛ Omo fɛ Omo tɛ ka ne lamɛn a ma a tɛ ka denmasaya yɛrɛ yira ne na bilen yɛrɛ a ma o fɛn tɛ se ne ma ne y'a yir'i la ka ban ne y'a d'i ma ka ban ne ka foyi de t'o la i b'a ɲɛɲini na ka bɛn o tɛ ne ɲɛ sala i bɛna wele mana ka fɔ nan kunna tata e ka sabali sa i b'a dɔn wale billahi ne ye mɔgɔ kelen min ye dugukolo in kɔ kan ko Omo b'a ka kuma mɛn o kɛra e dɔrɔn de a ka di n ye i ka kuma ye pour que a ka sɔn k'a fa ye n ye n bɛ kuma a fɛ mun na ni e yɛrɛ ɲininka e b'a fɔ ko e ni den faya ka kan tata ka n'olu fɔ sa kun jumɛn de b'a yira i la ko ne tɛ se ka kɛ den fa ye n'a sɔrɔ e kun y'i jɔ i jɔyɔrɔ la an kun bɛ se nin yɔrɔ in na c'est vrai ne ye erreur kɛ ko minnu tɛmɛna ne bolo olu tɛmɛna de e yɛrɛ b'a dɔn fo ka su ko ka dugu jɛ Omo ye ne den ye cɛ kana nin kuma na sugu nin fɔ sa ok n y'a mɛn n bɛ kuma a fɛ n'a sɔnna n ka kuma ma Omo tɛ se ka ba e ka kuma ma sa ne taara cɛ o y'a kɛcogo ya aw bɛ fɔ ba ten nin den in kɔni ne bɛ nin na dɛ cɛ balani jara Walayi. walayi nin jara ne fu b'a fɔ Yɔrɔ mais Omo e kun bɛ ka wari ba de bɔ e ye nin wari min bɔ cɛ aw b'a ɲininka k'a fɔ ko ne ye businessman na e ye ne terimuso de ye sa i terimuso kungo la i bɛ se ka diɲɛ fɛn o fɛn kɛ i b'o bɛɛ kɛ e kun bɛ ka fɔ ko Omo dagolo cɛ walayi fo ka ne nisɔndiya Omo i b'a kalama bi sɔgɔmada in n'a jababa nana daminɛ ka taga yan Komu a nana daminɛ ka taga yan u ka so bɛ min ne ko so yɔrɔ dɔn ne yɛrɛ bɔra bi sɔgɔmada in na ka taga yɔrɔ bɛɛ yala mɛ k'u kun bɛ so min kɔnɔ ko a bɛ ne fɔ u voyagera de ka voyage wa a ja bɛ se ka voyage cogo di ka sɔrɔ ni m'o fɔ a ye Omo ka mun fɔ a ye fosi an ka taa n k'an teliya ka t'e bila yɛrɛ mama ne b'i bila Omo ka ne bila wa e ma se ka taa ne bila n ka da la i b'a dɔn n dusu ye mali la mun b'e la fosi ne kelen k'a fɔ k'a jaba nana diya ka taga ne o de bɛ kɛ fari faga tantɔ a ayi n'o tɛ mɛ a ja fana bɛ se ka taa cogo di ka sɔrɔ ne m'a fɔ a ye ka mun fɔ a ye i b'a dɔn ni a ja tɛ nafa fosi de tɛ ne ka ɲɛnamaya la o kumana n'a jate e ka ɲɛnamaya tɛ se ka dilan ne mun bɛ yɛrɛ faga la e nɔfɛ o kumana e ɲɛ tɛ ne la Omo e tɛ se k'a faamu a ja bɛ nafa min ɲɛ ne ka ɲɛnamaya la e t'o yɔrɔ faamu ne tɛ se k'o nafa ye yɔrɔ ne yɛrɛ t'a dɔn kun na ne nin kuma fɔ ne kun bɛ nin dɔn ne kun tɛ nin kuma f'i ɲɛna walayi e dimina yan yafa n ma n jo t'a la Omo ne t'a dɔn e bɛ mun ko ninnu wele la kuma na ne y'a dɔn ma ne y'a fɔ e tɛ da la ne ka nin wagati laban nin ko de ka ca ne yɛrɛ ma ne kunna donni ka ca toro ne yɛrɛ t'a dɔn kun min na ala bɛ min to nin bɛɛ ne bɛ na fɔlɔ ala ka su yɛrɛ Anshu Ancho. Omo e bɛ ka mun kana gɛlɛya de kɛ tantɔ Mama ne tɛ ka kana gɛlɛya kɛ e bɛ ka kana gɛlɛya kɛ dɛ zana e se ka fɔ ne ɲɛna k'e n'ale tɛ ka bɛn k'i tɛ ka sɔn ale ka faya ma mama hali i y'a fa ko kuma in bila k'a fɔ ko kuma in bila cogo di e de ko k'i fa yir'i la i fa yiralen la i filɛ k'i mago b'o la mama fɔ ko kuma in ka ɲi sa Omo i fa de ye zarakɛsi ye bi i fa de ye zarakɛsi ye sini i b'a ɲini de i n'o de ka don fankelen fɛ a ka bɔ fankelen fɛ parce que kunun e de bɛ tɔɔrɔ ko k'i fa yir'i la i fa yir'i la i b'a gɛrɛ i yɛrɛ la de Xanax ye fa da n fa lanwoloba ye o n'a ta bɛɛ i fa de don falafin sunungun tɛ yen nɔ i fa do bi i fa do sini mama
Fago kuma ye ne tɛ fɛ an ka kuma bɛɛ tuguni a kuma bila Ok, n y'a mɛn baasi t'a la. ne kun bɛ so min kɔnɔ sotigi ko k'a mago sera ko n ka yɔrɔ wɛrɛ Est-ce que yɛlɛma i terikɛ dɔ fɛ yen yanni wagati ka tɛmɛ yan? teri kelen min bɛ ne la o kun ye sɛki de ye ale tɛ yan ale voyagelen o kɔfɛ ne ni mun fana kun ye teri o ye Aja ye o fana tɛ yan n dun tɛna se ka taa loger olu fɛ I bɛ yɔrɔ dɔ ɲini n'a kɛra cogoya min na i bɛ kuma an fɛ i y'a mɛn? yen. N bɛna fɔ Awɔ. k'an bɛ dɔgɔ. Hey, e de kuru. I tɛ wuli ka dumuni sɔrɔ kɔnɔ i ka baarayɔrɔ la. Ala. N'i ye su kɛ tile wajibi fɛ i n'a sɔrɔ a bɛ sunɔgɔ ka da la kɛ. Wuli. Tata, i t'a kɛ Ala ni kira kama i ka ne to yen wa? K'e to yen? E bɛ Ala ni kira dɔn wa? E bɛ Ala ni kira fɛ est-ce que e bɛ Ala ni kira dɔn? K'e to yen Ala ma daminɛ fɔlɔ. Su e nana e minɛ e t'a dɔn wa? Ne bɛ ɲininka o. A fɔ ne bɛ i ni mun kelen de cɛ nin don in kɔnɔ? I bɛ ni fɛnba de cɛ. I bɛ bɔ ɛri min ka di i bɛ don ɛri min ka di mɔgɔ tɛ kuma i fɛ halisa. O tuma ne ta tɛ n yɛrɛ ye wa? Ne tɛ yɛrɛ kɔrɔ ɛri min ka di e ka bɔ i yɛrɛ ma ka na don i yɛrɛ ma. Hali sini ne bɛ bɔ. A dɔn ka fɔ mɔgɔ dɔ de b'i kɔ so kɔnɔ yan nɔ. E bɛ bɔ n'i ye kuma yan ko e tɛ e yɛrɛ ye. Jɔn tɛ taa e yɛrɛ ye sisan. An bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔnna kɛ koyi. An bɛɛ de bɛ se ka ɲɔgɔnna kɛ. Jɛya cɛ ka ɲi saga la ni ba ye. A cɛ ka ɲi bɛɛ la. Mɛ mɔgɔnifin f'i k'a dɔn de ka mɔgɔ ka n'i yɛrɛ bonya n'i yɛrɛ bonya mɔgɔw b'i bonya. Ne ye miiri Ala de ma su sinon ne tun bɛ e lebu diɲɛ bɛɛ ɲɛna. N ye miiri n denw fɛnɛ de ma parce que mankan ma Ala e bɛ ne dɔn walahi e bɛ ne dɔn ne tɛ fɛn f'i ɲɛna. I k'i miiri Ala ma. I kun ka n'i miiri Ala ma yɛrɛ a ka di i ye cogo min na a kɛ ten. O de don wa donc baasi t'a la. Surɔ n ma don 2 heures da sini n'i ma don 4 heures i k'a fɔ ne tɛ. Ni e bɛ se ka min kɛ e k'o kɛ. Ok an k'a to o la ni e fɛnɛ donna 4 heures e bɛna dɔn ko ne ye muso ye. I bɔra min na i bɛ segin ka taa yen ou bien i bɛ si kɛnɛma i bɛ ka ji kalaman wuli k'a k'i kan komi e ye cɛbakɔrɔ dafalen n'i dafalen i ka cɛya la i yɛrɛ b'a dɔn k'i ye cɛ ye a kɛ segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan désormais yɛrɛ ka bɔ yɛrɛ bi y'a dan ye i ka bɔ surtout ɲɛ bɛ i b'a fɔ k'i bɛ bɔ k'i bɛ taa 3 heures k'i bɛ taa 2 heures kɛ i bɔra de i ka bɔli dan ye bi de a fɔ ne de y'a kɛ. Tata sabali yɛrɛ de fɔ i ye n tɔɔrɔ so kɔnɔna na n bɔra ka na n da salon kɔnɔ a kana na n tɔɔrɔ sa. A ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ k'a daminɛ e ka bɔli dan o de fɔlen filɛ ɲɛna o banna. I y'an tɔɔrɔ sa i bɛ bɔ ɛri min kan i bɛ don ɛri min kan mɔgɔ tɛ fɛn f'i ye o bɛɛ la halisa i t'o dɔn. Mama, ne o dugu cɛbalen na o bɛ mun mankan na dɛ. Mama a bɛ cogo di? I fa de tɛ yan ale de bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ ne mankan ye kuma caman nege tɛ ne la o. Mama e yɛrɛ ni papa n'aw ma dɔ bɔ nin na de. A bɛɛ y'i fa de. Papa yɛrɛ dun? A bɛ kɛnɛma yen. Mama, ça va? Ko bɛ cogo di? Baasi t'i la? Ala ka tile kɛ ka sababu ɲuman kɛ. Aja ma wuli fɔlɔ. Papa Aja ma si yan. I ko mun? Aja ma si yan wa? Kunun muso dɔ nana Aja nɔfɛ o taara. Muso dɔ kana Aja nɔfɛ ka taa n'a ye? Awɔ. O ye muso jɔn ye? Ne t'a dɔn papa. Mɔgɔ si tun tɛ yan. Mama de tun bɛ yan nɔ. A taara ka Tata to yan. Mama de tun bɛ yan. Tata! Tata! Tata tɛ yan. N den bɛ min? I den jumɛn? Aja bɛ min? A ba nana nɔfɛ ka taa n'a ye de. Tata!
e sɔnna comment fait-il que mɔgɔ bɛ se ka na yan ka na ne den ta ka taa e b'o d'o ma ka taa n'o ye cogo di. A barika la ye koyi est ce que e kunkolo ka kɛnɛ e bɛ se ka muso den minɛ cogo dɔ la o bila e fɛ yen nɔ a mago b'a den na fɛn nana minɛ an y'a d'a ma kɛ o ma a den de tɛ nin ye kabakoden de ye. e sɔnna ka Aja di ka taa ka sɔrɔ ne tɛ yan. n y'a di o ma muso den de tɛ yan. n tɛ kelen f'i yan hali ni kala ye ne den wagasi hali ni kala ye ne den wagasi Tata i b'i jɔ a kungo kɔrɔ i y'a faamu wa n bɛ min f'i ye i ka bɔ sisan i ka taa n den ɲini ka yanni ka ɲɛ tugu k'a yɛlɛ n'i ma na ni Aja ye i bɛna dɔn ne ye mɔgɔ min ye. wa min nana minɛ o feere de don muso bɛ se ka kojugu k'a dingɛ na n bɛna min f'i ɲɛna i k'i kulo dayɛlɛ i k'a lamɛn ka ɲɛ bouge pas n t'a da ka taa ɲini a kana ye yɛrɛ ne b'o de f'i ɲɛna nin tɛ kabakoden dɛ ko ne ka bɔ ka t'o ɲini a banna ko i ta bɛ se ne de la min nana minɛ i ma taa min k'o la i bɛna o de kɛ ne la i t'a dɔn a nimoro t'i bolo a bɛ sɔrɔ min na i t'a dɔn ala kama sa i ye mɔgɔw sɛgɛn ala kama an to yen ka lafiya. ni ne den ma ye e ni Bajalo walayi. o tɛ se ka kɛ cogo si la Bajalo ka na ne den ta nin ko in tɛ to ka fiyɛ ni Aja taara ye répondeur fa de b'e la i bɛ ne den ta ka taa n'a ye Bajalo tu me connais mal. Dusu, ne yɛrɛ kun ɲinɛna ka kuma dɔ f'i ɲɛna Aja kɛ a dagakisɛ den taara ka bɔ n da la. Cogo di tan mun na? A ba nana a nɔfɛ ka taga n'a ye. O ma a taara a tɛna segin bilen wa? A taara cogo min na tantɔ ne ma dala n'a bɛ segin dɛ. Cɛw ɲɛna. O diyara ne ye cogo min na. I bɛ to ka taa n fɛ yen nɔ an bɛ taga an ka baroninw kɛ ka koninw kɛ mɔgɔ t'an tɔɔrɔ foyi foyi. An ta y'an ka ko ye nin waati in na. Walayi. O diyara ne ye cogo min na. Ka nin dagakisɛ bilen sigi mɔgɔ da la k'e ni ne ka jɛ fa kelen na. O tɛ kɛ. Mama cɛ ko min yɛrɛ bɛ k'i ja sisan. I b'o fɔ dɔɔni dɔɔni de yan. Mama halisa ne kunkolo ma ban. Dusu a tɔ ma ca sa i kunkolo. Cɛ mama mɛ ne ni kunkolo in dala kojugu walayi. Wala Dusu n'an tilala nin i bɛ ne ta digi dɛ. Jɔn. Ka ne kunkolo digi kɛ. N'a ma ɲɛ kuma kɔni t'a la. Dusu n'a ma ɲɛ ne b'a fɔ dɛ. N'o don an t'a bɛɛ dabila. An ka kɛ yen nɔ. E yɛrɛ kana se k'i dege kunkolo digi la bɛɛ a tɛ se fosi de la. Ne bɛ se min na i bɛ so ta. I kunkolo jɔ ne ye fɔlɔ an ka teliya ka nin dilan ka wuli. E mama yɛrɛ de ka suma. Dusu i tɛ wuli. Ka wuli ka sɔrɔ n kunkolo ma ban mama o kɔni ye kuma de. E de bɛ perese e bɛ taga mun na. N mago kɛ. Mama wala an k'o yɛrɛ bɛɛ to yen sa. Cɛ jugu sago min tun bɛ to ka to o ma nɔfɛ a kibaruya. Cɛ jugu sago jɔ. Ko Sɛgu bɛ jɔn de a tɔgɔ. Sɛgiya ne t'a kibaruya dɔn. A dun kun nɔrɔlen don e la mun na wa. Dusu i b'a kalama an ka nin kuma in bila sabula cɛnin kɔgɔ gon ne ka se degere min ma n'a b'a dɔn a tɛ kuma ne fɛ o. Tɛ la ka ne kɔni kunkolo tigi jɔ. Allo Sheg. Ouais. Cayara fama yɛrɛ. I poisson. Wa cɛ mɛ yan basi foyi tɛ na. E yɛrɛ depuis e taara e tɛ ka ne wele fosi. O kuma n bɛ yen. Basi t'i la kɔni. Ah ok. C'est bien. Walayi cɛ n terikɛ depuis i taara
fo sisan ne ma lafiya fɔlɔ problème de bɛ ne da la dɔrɔn e ni ne kun ma deli ka fago kuma dɔ kɛ n ye n fɔ a ye o ne yɛrɛ tilara ka nimisa tuguni kun min na n kun bɛ k'an fa ɲini barisa ne ye mɔgɔ min ye ne kun ma sigi n'a ye n ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'o bɛ se ka kɛ ne fa ye jeunesse mɔgɔlankolonden n k'o de ye ne fa ye wale bilaye a kuma kɔni m'u da yan nɔ lamɛri bɛ k'a fɔ ko ne fa don a yɛrɛ bɛ ka tila k'a inciter fɛnɛ ko ne fa don ne kɔni ne murutilen don fɔlɔ ayi o tɛ se ka kɛ o ale tɛ se ka kɛ ne fa o cogo si la mais an ka nin bɛɛ to yen ne ko e yɛrɛ tɛ na sisan cɛ i ka cɛ bɛ kungoba de la ne ma na wala o ye n'a ko kɛra cogo min i bɛ kuma an fɛ non wala ma bɛ yan basi foyi t'a la o ye defu sɔrɔ o ani aja fila bɛɛ an yɛrɛ an ye soirée ba de k'o ko la an ye fête ba de kɛ n yɛrɛ de kun y'o parrain nka caman ye ten i ka cɛ dusu man d'a la fɔlɔ o ye ala ka sigi ni ɲuman ye amin o ye terikɛ cɛ yɛrɛ ka te yɛrɛ cɛ i ka munumunu ka ca yɛrɛ cɛ e bɛ presse e bɛna taa min cɛ an ka mɔgɔ fila gɛrɛ ni yɛrɛ cɛ n'i ma solution kɛ i ka to ka na ni kɔɲɔmuso ye de ka to ka na te wuli ne tɛ ka te wuli la yɛrɛ ko min tɛ laban kan'o kɛ ka to ka na ni muso ye ka to ka yala cɛ a dan tɛ kuma dɔ la mais o kojuguma yɔrɔ bɛ surtout ne yɛrɛ ka sufɛ bɔli la yɛrɛ a bɛ mankan ci o la kuma tɛ k'a fɔ k'i n'o bɛ bɔ donc a bɛ kuma o la quoi a ka kuma ka ca o la dɛ bon ne min filɛ nin ye ne tɛ ko ko laban kɔni n tɛ don o la hali ni n tora ka na n'a ye n b'a dɔn a tɛna laban ouais bon i ta fana y'i jo ye i tɛ se ka ko laban ka n'a don a da fɛ koyi i b'a dɔn mɔgɔ tile fila in na ko dɔ kɛra ne la ne m'a dayɔrɔ sɔrɔ n fari la cogo si la cogo di ta i bɛ bajalo dɔn bajalo de ye ala n'a kira minɛ ka taa ne fɛ yen ka taa aja ta sans ma permission mais o bɛ se ka kɛ cogo di i b'a dɔn min ka jugu nin ko in bɛɛ la a taara ta ka sɔrɔ tata bɛ so kɔnɔ e tata e bɛ ne den di ka taa ka sɔrɔ ne t'a kalama non bon tata fana ale tun man ka so ma ale tun kan k'i averti fɔlɔ walayi mɔgɔ ko in ne tɔɔrɔ ka se degré ma ala ni kira de b'a dɔn et puis n bɛ na n ye dugu bɛɛ don ɲɔgɔn na n ma bajalo ye n ɲɛna a tun bɛ so min kɔnɔ n taara yen olu ko ne ma k'a bɛ ko maa voyage la ko sabula k'a tatɔ k'a y'a fɔ olu ɲɛna k'a bɛ ka voyage de n b'a wele a ka numéro kɔrɔlen tɛ ka don hali ne ka mara min yɛrɛ ka ca tile filanin na a yɛrɛ bɛ ka ko dɔ daminɛ ka cɛ a ma ca ne ye ci d'aw ma ka na ni dunan ye du kɔnɔ a ma fɛn fɔ ne ɲɛna n ko bɛ se ka kɛ cogo di ni mɔgɔ bɛ na i bɛ kuma ne ye fɔlɔ mais e ma fɛn fɔ ne ka na ni dunan ye du kɔnɔ ten tɔ ka denni yɛrɛ ko a kɔrɔkɛ den wa jumɛn yɛrɛ a kun b'o de fɔ ne yɛrɛ ma ko ne ye kuma caya kuma min na yɛrɛ ko non k'a b'a bila ka taa n ko non an ma se o la ko n ko nana ka ban muso ninnu anw sɛgɛn sa cɛ n'i ko i bɛ kuma a b'a fɔ k'i ka kuma ka ca a dun tɛ se ka ɲɛ ni kuma caman tɛ mais e ta in ka ca a jo bɛ la parce que e b'i yɛrɛ to i ka mara min bolo de wa cɛ ni m'i yɛrɛ kɛ cɛ ye cɛ terikɛ jo e bɛ ne cɛ tɛ se k'i yɛrɛ bɔ a bolo de kan i mana t'e sɔrɔ a bolo ye mosi
Non, tata jobi non. Ah mo chaque fois il dayɛlɛ ko tugu ko ne bɛ n yɛrɛ to muso Ai mɛ n ka cɛ cɛnuru. I m'a ye muso mana diya ye cogo o cogo n ka cɛ f'i k'i sɛbɛla fana fɔ a k'i sɛbɛ dɔn ouais. Et pourtant ne dun bɛ ci tigɛ tata ye dɛ ne bɛ ci tigɛ a yɛrɛ sinon cɛ i yɛrɛ to a bolo cɛ a ka ɲuman tɛ dɛ. Ne digila ne la nin ko in bɛɛ la o ye denko in de ye wa fo ne den ka ye de cɛ sinon kɔni ne bɛna fa bilen de kari n yɛrɛ la pour que a ka taa ne den yɔrɔ ɲini o ka yɔrɔ ɲini dɛ sinon cɛ ka den latunu ta i yɛrɛ i t'a dɔn foyi foyi cɛ muso ta bɛ se ka kɛ den ya muso nin kɔni cɛ ko bɛɛ dɔrɔn o hakili mana kɛ min na dɔrɔn o b'o kɛ dɔrɔn a banna tɛ mɔgɔ ɲininka foyi foyi a bɛ ɲɛ mais n'i y'a mɛn a bɔnna a sigila de an de ye ko in bɛɛ jɛ o la n ka cɛ fi i k'i sɛbɛla yɛrɛ de yir'u la yɛrɛ mais n'i yɛrɛ t'u bolo mais tata jo bɛ la ne tɛ kuma o la ayi non kuma bɛɛ ne bɛ nin f'i ɲɛna n ka cɛ e b'i yɛrɛ to tata bolo de quoi ne tɛ jigin la i yɛrɛ ye muso furu sisan tata de ye dutigi ya c'est bon ça i yɛrɛ ye muso furu sisan i fana i bɛna ye o ayi bɔn ni ka ko bɛɛ kɔni ayi ne ka muso a tɛ sɔn ko e m'a fɔ k'a nana ni dɔ ye a m'a sara i la ayi bɔn o ye départ ye i m'a ye n ka cɛ ne ye n ka ci d'a ma fɔlɔ ko bɛɛ bɛ daminɛ dɔɔnin dɔɔnin an bɛna ye yan min tɛ laban o tɛ laban dɛ a bɛ ɲɛ Aja ma ye dɛ n'a jama ye ko ne ka mun de kɛ Aja y'a fɛ ka to ne de dɔn e bɛ ne jaabi o de la Aja ma ye Aja y'a fɛ ka to ne de dɔn i b'a dɔn ni ko ko bɔra nin ko in kɔrɔ i bɛ jɔ a responsabilité kɔrɔ nin kabako den da ye muso ɲɛnafin ma den na den ɲɛnafin ma bala i bɛ waliden min na ka o bila i bolo yan k'o tɛ taa ba fɛ yen o ma e den da ye Aja kelen de den wɛrɛ tuguni n'Aja tɛ yan ne bɛ e ɲininka o Aja bɛ na don min na i bɔra na kuma kalama ne mago t'o la koyi munna e b'a ta k'a di munna ta ta k'a di o ma a ba de tɛ yan tata a banna koyi n bɛ kelen f'i ye bi tile mana ban k'a sɔrɔ i ma na ni Aja ye so in kɔnɔ i bɛ n dɔn n ye mɔgɔ min n tɛ n kali walahi n'i ma na ni Aja ye bi tile banni ka jan i t'a kɛ sisan ye n tɛ na ni Aja ye bi n tɛna ni Aja ye sini Aja y'a fɛ k'a tun ne don a tun ne tɛ koyi a taara a ba de nɔfɛ wari jan e bɛ ka kulonkɛ ne la walahi i bɛ ka kulonkɛ ne la mais nin denko in na i b'a dɔn i ka furu b'a da fɛ baasi t'a la wari jan n bɛna taa n ka fini minɛ a tele la n'i nana ni n den waati min na n bɛ sɔrɔ ka wari d'i ma i tɛ n ka wari di ko fɔ ne nana ne den e b'i den na kuma kudɔn wa ka n ka fini to a tele la f'e den ka na ne ye n ta bɛɛ f'i ye hey i tɛ n ka wari n ka taa n ka fini minɛ n tɛ kuma ma sɔrɔ dɛ n ko wari tɛ n bolo e mago bɛ mun na n mago b'o de la a b'i ma cogo min na a bɛ ne fana ma ten tɔ wari jan ka taa n ka fini minɛ problème t'a la n b'i ka wari bila yɔrɔ fan dɔ n bɛ taa wari ta ka taa n ka fini minɛ i kana maga n ka wari la dɛ i kana maga n ka wari la Goron wa cɛ ne bɔ n taa yɔrɔ ko ɲɛɲini ka taa yɔrɔ ko ɲɛɲini ka cɛ o ma cun o ma cun ka cun wa n taa yɔrɔ ko ɲɛɲini yanni wagati dɔ cɛ mɛ o ɲɛni ka to i ka taa yɔrɔ wɛrɛ ɲɛɲini i tɛ se ka taa sigi i ka lexe fɛ yan jinɛ n kuma n dabila n ma n de yɛrɛ n ka si bɔlɔn kɔnɔ n b'o kɔrɔ dɔn n ka si Xanax fɛ yen i y'a faamu waati ala y'i garisɛgɛ ka cɛ ne bɛ na fɔlɔ o bɛ kɛ kɔfɛ a cɛ ni petini kuma bɛ don yan fɛ a bɛ bɔ yan fɛ a ka k'i jalo trop mais komi a yɛrɛ ko k'ale ye cɛ ala ka garisɛgɛ dɔrɔn
e to la ne ba ne bɛ ka yɔrɔ dɔ de ɲini yɔrɔ jumɛn ne don wa ko kolotugu masa ka yɔrɔ kolotugu masa ka yɔrɔ a bɛ kare ni i bɛ fara nin kare nin fɛ kare jumɛn porte finman in an t'aw sɔn n ka fara ko walayi ala k'i sara fo n'a sɔrɔ i ma taa n ka ala n ka fini Ni joni fɔlɔ a tɛmɛna manaforoko kun t'a bolo mais zeni manaforoko b'a bolo sentigɛ fɛnɛ ni y'a sɛgɛsɛgɛ a ye dɔ yɛrɛ ka manaforoko projet ta Mun de bɛ yen a kɛra cogo di wa nin tun ka manaforoko de y'i bolo min bɛ baara ci la kɛ i ba ka ci jumɛn manaforoko di ka na est ce que fa t'e la cɛ dɔgɔ ne bɛ ka kan de ye bɔlɔ tɛ girigiri dɔgɔ taa dɔɔni dɔɔni o don i taara ne ka telefɔni suɲɛ tiɲɛ tɛ yan ne bɛ ka telefɔni suɲɛ mun na cɛ kana nkalon ta ka da n na sa ka nkalon tigɛ a da la cogo di i y'a de m'a fɔ k'e de ye telefɔni ta donc i y'a de y'a fɔ ko ne k'i ka telefɔni suɲɛ dɔgɔ est ce que kunkolo ka ɲi ha ne ye kalabaciya min kɛ diɲɛ kɔnɔ e bɛ se k'a kɛ ko e ba y'e ci fa de b'e la i ye manaforoko minɛ jɔn bolo ko min bɛ ba ka ci la i ba jumɛn ka ci dɔgɔ kalabanciya dabila i ka tiɲɛ fɔ sinon manaforoko in a tɛ d'i ma dɛ gɔrɔn n ka manaforoko di yan sa ko n ba de n ci e ba jumɛn y'e ci mais e tɛ da n na ko n ba n ci i bɛ a da yɛlɛ cogo di e taara ne ka telefɔni suɲɛ ne bɛ se ka da yɛlɛ e y'a ye ne bolo wa cɛ kana suɲɛ nkalon ta ka da n na sa suɲɛ nkalon jumɛn ta ka da yɛlɛ e bɛ min na kare kɔnɔ bɛɛ t'a dɔn manaforoko in a tɛ di f'i n'a tigi ka na cɛ ne tɛna se ka taa ka n ka manaforoko to dɛ n'i bɛ fɛ i ka si jan sɔrɔ a bila quoi n ba ka ci de don n ba ka ci ne de ko i ma k'i k'a bila n'a f'i ba na k'a na manaforoko minɛ k'a bɛ ne bolo tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka taa n ka mana to bon a ka di ye cogo min na kɛ ten i bolo bɔ mana nɔfɛ dɔrɔn mɔgɔ min ka di i bɛ n wele cɛ tɛ n ka manaforoko di yan e de ko n ka manaforoko di yan sira tigɛ n bɛ sa b'i kɔnɔ sira tigɛ dɔrɔn Hey mama. Na. Omo. Ne yɛrɛ kun bɛ kɛ e de ɲini. Ça va? Ça va. Ne yɛrɛ bɔra i ka yɔrɔ la sisan ne ma t'i sɔrɔ ne kun bɛ. Tiɲɛ. Ne tɛ yen nɔ tuguni. E tɛ yen nɔ wa? Awɔ. Cogo di? Yɔrɔtigi ko k'a mago sera a ka yɔrɔ ma. Ko n ka bɔ. E ka bɔ wa? Awɔ. O la e bɛ sini? Cɛ an si yɔrɔ ko o ma gɛlɛn koyi. An si an ka nege dɔ fɛ yen dɔrɔn dugu mana jɛ dɔrɔn ka wuli ka tɛmɛ. O ma yen nɔ dɛ i yɔrɔ dɔ ɲini ka to ka si yen nɔ. N bɛ yɔrɔ ɲini na koyi mais n ma yɔrɔ de sɔrɔ fɔlɔ quoi. Mais ni ne ko k'e ka taa an fɛ yen nɔ dun? Ka taa aw fɛ yen e fa bɛ sɔn. Ne fa tɛ ban ne n'a fɔ ɲɛna dɔrɔn a tɛ ban. A ka ɲi sa an bɛ tila k'a jate minɛ. Ayisa o mun na n ka taga bɛn wale ne fa tɛ kuma ne b'a fɔ ɲɛna dɔrɔn a bɛ sɔn. Yɔrɔ ka taa si mɔgɔ wɛrɛw fɛ a man di ne yɛrɛ de ye. O m'o deli la sa. N m'a ɲɛɲini cogo wɛrɛ la. Ayi o m'o dabila sa n'an ka taga dɔrɔn n bɛ taa ɲɛfɔ n fa ɲɛna dɔrɔn a banna a tɛ ban yɛrɛ. N m'a dɔn a tɛ ban o ye mais a ko tɛ ka ne de kun minɛ o. O m'o bɛɛ to yen nɔ sa n'an ka taga bɛn nin e k'a to ne ma dɔrɔn. O ye sa mais mama an k'a to tan ma
M'a ɲɛɲini cogo wɛrɛ la quoi. O m'o dabila sa n'an ka taga bɛn nin. Cɛ a b'i yɛrɛ sɛbɛ ma dɛ. A bɛ ne sɛbɛ ma kɛ. Mais a ka ɲi sa ne ko ne siyɔrɔ ko ma gɛlɛn kɔ. N su tora k'an to yɔrɔ min na dɔrɔn an bɛ tɛmɛ. O m'o. Bila an ka taa. Ayi sa kana kɛ kɛlɛ ye sa. Cɛ Bila an ka taga bɛn nin sa i jɔ sa. o m'o. A ɲini k'an faamu ba ye. Ne bɛ se ka taa e nɔfɛ cogo di ko ne ka taa aw ka du kɔnɔ ka tila k'a fɔ ko su bɛ ko ka ne to yen ko ne ka si yen tuguni. Mun b'o la. O tɛ se ka kɛ o. Ni ne fa ka yɔrɔ don o yɔrɔ to yen nɔ ne yɛrɛ bɛ se k'o to yen n'an ka taga bɛn nin. Bonsoir papa. Oui, ma fille. Ça va? Là. Les gens. Papa ne terikɛ de don a kun bɛ su dɔ kɔnɔ o tigi y'a labɔ k'a bɛna na baara la a bɛ si yɔrɔ la ne fana ko k'an ka na an fɛ yen nɔ ko m'a fɛ ɲɛna n k'e tɛ ban. Ça va? Oui ça va. E ko somɔgɔ t'a la dɛ. A fa tɛ yen nɔ a ko k'a ba de bɛ yen. Munna an ma taa ba fɛ yen? Edi. Mun ma t'i ba fɛ yen? Ne ba o furulen don yɔrɔ wɛrɛ de la. I fa dun? Bon n t'o kibaruya kalama. Mama, i dalen don a la mɔgɔ ɲɛnama de don kɔni. E bɛ ekɔli la? Ayi. I bɛ mun baara kɛ? Bon n tɛ baara la. Ok. N y'a faamu. Mama, i y'a fɔ cogo min na n bɛna tila ka miiri. A bɛ to yan fɔlɔ yanni n ka décision dɔ ta. Barisa an tɛ mɔgɔ min dɔn an t'a somɔgɔ dɔn an t'a bɔyɔrɔ dɔn. A ma nɔgɔn an ka n'o bila an fɛ yan. I m'a faamu. Nin ye cɛ de ye e ye muso de ye n'a y'a sɔrɔ a ɲɔgɔnna dɔ tun bɛ yan bon i b'a sɔrɔ a ko ka nɔgɔ o la. I m'a ye. Mais problème t'a la. A bɛna to yan yanni waati nin cɛ. Voilà, dumuni d'a ma a ka ko. I ka minɛnw bɛ min? Bon a bɛ n terikɛ dɔ fɛ yen n bɛ tila ka taa minɛ. Ok. I bɛna to yan. I y'a faamu? Kɔfɛ an bɛ tila ka kuma. A' taa so kɔnɔ. I sigi ko mun? Mama. Ne ma fili. Ne delila ka na n ba nɔfɛ yan. Ba wa? Yan? O mo e sigi e ma fili? A yɛrɛ ka fili wa? Yan yɛrɛ o kuma caman ne tun bɛ na. O mo est ce que o ye ɲɛ ye? Cɛ n ko ma fili sa. Ayi Yan fili. yɛrɛ de don. Yan tɛ. O tuma ne bɛ se ka fili yan ma cogo di? Ne de tun tɛ na wagati bɛɛ ne bɛ na n ba nɔfɛ yan. I ba nɔfɛ yan? Yan? Ni yan kɔni tɛ ma d'a la ni yɔrɔ wɛrɛ don bilen. Yan yɛrɛ de don. O mo ko ne ma fili? Wala mama ma fili. Yan yɛrɛ de don. I ayi t'a la dɛ. O ye n'i ko ten. Sinon tɛ ne kɔni bolo ne nana yan yɛrɛ yɛrɛ de.
Ok, ni ko ten. Sinon ne ba kelen dɔrɔn de bɛ ɲa. Mais a yɛrɛ dun A tɛna kɛ n'a bɔra e ni ne fila bɛ mana ɲɔgɔn fɛ. Ne bɛ sara a bɔ ma. ok n'a nana an bɛna ye sinon ne delila ka na yan cɛ min yɛrɛ sigilen filɛ da la n'i ko k'i fa don ne n'a delila ka biya ba de wuli ɲɔgɔn na. Omo an ka nin kuma in yɛrɛ kɛ n kan an ka wuli an ka taa da la. Ne dun ɲɛnɔ bɛ nin petinin in na dɛ nin ɲɛda in tɛ ne ma dunan ye fiyewu t'a dɔn n'a ye ɲɔgɔn ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ est ce que a kuma deli ka na so kɔnɔ yan bon Papa, an bɛ taa an sɛnɛkɛla la. ok problème t'a la i hakili t'u yɛrɛ la dɛ Awɔ, n y'a mɛn. ok ka segin n'aw ɲuman ye Omo tɛ farin dɔ ta. non ne ka aja fana tun bɛ yan Awɔ, cɛ kun bɛ yan nɔ de. mais a tɛ na tuguni a. A bɛna mun na? Ne bolo ni mɔgɔ kɔni n'a taara a kan ka tila ka na tugun. N'a tɛ na tuguni. Omo, nin ye lafiyali ye nin ye ne lafiyali ye. Si tɛ taa si fɛ yen tuguni an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ye. An ka magasin bɛ yen nɔ i bɛ to ka si yen nɔ. Ne fa tɛ a bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ k'i ye. I bɔra i ka so i nana i ka so i y'a mɛn. Omo i tɛ farin dɔn nin. non ne ka. Dɔ minɛ sa. ne tɛ nin fɛn tuguni. Allah. Allah. Omo. Ah mama. Omo e ma mun? Mama. Omo ina mun la yan? Ah? Ne sogo jaabi di ma mama de sogo jaabi. Mama, e bɛ Omo dɔn de. Mama. Ayo ta sɔgɔna bila ka kuma. Omo, e kun bɛ ka fɔ mun ye ba ye ni de don a ko nin ye ne ba de. Awɔ nin ne don. Mama don sɔgɔna bila ka kuma. Mama ka don so kɔnɔ wa? A ma f'e ka don so kɔnɔ.